بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لك جمانا ني لك انا ami ete ñaare ablan ko jogodi ko wafsa ko fasa ko faso ko de ko ko che ko be kangi faso kanu bamano ko emuna ay faso no te ko yerate ne ni faso te ilti ko jogodi ko wafsa ko fasa jamana ya bi jogodi ni wadin na oy abasi glendo folo ati folo ati lingilangala Allah akbar ewa ni ko de ambo mine o chugola yare bi jogodi me ala tanu ibala tan kene abi ko ni amel mamiti donge ko adengo dende mase jume ko ni amel al mamiti donke ko adongo donde mase ko che nyame ati donge wakati dowe no nana abila magade abila magade ko ni donge ni tege ko ni mam donge ko ni tegere fo chare robina mako ko to ko ba bo branye so robina awo ko de tegere fo mala chare robina o ko lu de ko de ngala ba bo branye so robina awo lu de be ga apprécier so bu nu te tegere fo mu na bi nyesho luma la ko ba me o ko ni ha ba mana no wa fa ko mu fo o ko ibe tanu yoro mina ibe yene fréquenter yene kadi c'est to la aw ko ni ko dumu na faye jembe fula ko mati danyi ni ga nubi se dongul la fa jembe fula ame fa se ga jembe fula den se dong dala de o se ga kede ni kala ko ni kala dumu ngala faye jembe wala ko ni be dongul da de be dongul da be dongé ni fo jeni fo mun fo fabi jembe fo ni dongé fabi mu fo ate fo ko fa ko fo ni kala dongé la fabi mu fo foi fabi jembe fo ni kala dongé la ya mu fo foi tola ni kala dongé ba ya mu fo foi tola atna nyo masale re foli kala atna nyo ndaf ale do ka compay ale jembe fo be dong da to no be dongé mo ba afana voilà bismillah wa je alamzado septembre kalo kile muka ani koronto sa ba flali ni muka ani fla ala ke ne bala muzala lutumbe jetolo ke ne yan ngo famu sengena de ko bi ambi ala musa sungalo galo ko atle mugani tan le muanta atle bisa ba kalo bisa ba la ta fo ba fo atle mugani tan yan ngo famu o bisa ba ale mo fo chokolo la ko kalo atle mugani tan ko yanto nonne ayani ngo fama ba wajade ngo tele kalo tele muga ani tan ta fo do kalo tele bisa ba anga famu voilà ko ni hano bon beri ke jatele wote alhamdulillah bon gafo beya oubien ambada me lesoro e faso ka fasiri ale ko di eso ale kuma na metali ke sedao ka aira ka foko sedao ko ni keme ka nyini mtanga nyashi ginema ko mali ko na aira ka foko nyini ko folo ko ni ko ale nyit na ye ala ni ko e ka appliquer kalit na appliquer gineka ayo ali bi ani esorbeto no ko aira ka fo bi jeudi sedao jamana nyemo saba olu ko ni makono no anfia bamako ya wasaka seka kumanywa ko ninke Côte d'Ivoire fintigila ka binani ani woro munu ko ni minane no anga nyamo fe olu blali hukumu konnana e sora le ka la selidu aywa l'indicateur de renouveau avec la selidu mais indicateur de renouveau avec malino faminga ko kalanta ko ni o rentrée scolaire ya le kay ngake tenenato octobre kalo kile saba yera ka foko école privée ni o kayre kalanso ye olu nyamo ko ni ayira ka foko lu kon be ku ka subvention ko ni ma ko ni o musa kay mi ni faso kay nga o du umba ko mu ko na ko keme ka la nyini ko ke nyamo fe nu kalanta nu se ka bo adoko koro ka akuntra la ja do ni folo o indicateur du renouveau avec la CDE ali bi ani indicateur du renouveau beto no kon fait yera ka fo am wakati na iko 600 ko Niger ale ko na ira ka fo taji muruni olu kon kay ngateme olu ka jamana fe ni kana mali kon na me wakati na iko 600 olu kon ye yamara sebon kon boka ira ka fo ko ka olu kon ni joforo o kumu kon na ko asiran kon ni fanga boyana ni cheniye indicateur du renouveau ale ka la sedido ali bi ani abeto no kon fait yera ka fo 600 4e arrondissement ni finti la ka hukumu kon nana olu kon sera ka tege kon ke madola mini munu be mo ka mobile vitrici ni ka o ka bolla fe on ka oluta indicateur de renouveau ale ka la selu
ayiwa l'indépendant laseli ye jumɛn indépendant ale fɛnɛ kumalen bɛ metali kɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ 3 olu ka nali kɔni ka bi Bamako yan metali kɛ Foro Yasimbe ale bɛ o la fo ka taa se Nana Akufo-Addo ale ni Adama Barrow olu kɔni 3 makɔrɔnen do bi Bamako yan wasa ka se ka kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ye Côte d'Ivoire finitigi ka 46 olu bɛ se ka bila cogo min na hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko Abdoulaye Diarra ko ale kɔni datugura san 5 kaso kɔni na ka sabu kɛ k'a kɔni b'a fɛ ka bin butigitigi dɔ kɔni ka sogonikɔkaw olu fɛ yen nɔ indépendant ale ka laseli do hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ metali kɛ sariya sɛbɛn kura minnu ni ale ka ɲi ka falen ni o ye nouvelle constitution ye ale mɔgɔw kɔni ka sigira o hukumu kɔnɔna na ko Asimi kɔni kɛmɛ ka octobre kalo tile 31 kɔni di a commission kofɔli ma wasa u ka se ka baaraw kɔni o daminɛ cogo min na indépendant hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa moptikaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko ji kɔni yɛlɛnni metali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka banni ni o y'u ka ba yɛrɛ tɔgɔ ye o ji yɛlɛnni ko kɛra sababu kɔni ye ni ka kasara kɔni lase mɔgɔ 80 kɔni ma ka sababu kɛ inondation o ye indépendant ale ka laseli do ayiwa ni y'o bila le républicain ale ye mun de fɔ bi dɛ républicain ale kɔni do fɛn min kan an bɛ taa Kidalikaw olu fɛ yen nɔ metali kɛ Sema ko ale kɔni kɛmɛ ka couvre-feu kɔni sigi an bɛ wagati min na Kidalikaw olu fɛ yen nɔ ko fɛn wɛrɛ tɛ wasa lakana o bɛ se ka na Kidali kɔnɔna na cogo min na ko de kama couvre-feu kofɔlen kɔni u ye a sigi hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ metali kɛ sariya sɛbɛn kura ni o ye nouvelle constitution ye ale kɔni lawaleyali kɔni na ni o ye élaboration ye hukumu kɔnɔna na politique tɔn bɛ n'a fɔ ma ko RDA Mali ale kɔni kɛmɛ ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko baara kofɔlen kɔni ko u ka a bila républicain ale ka laseli do hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko Ablaye Mayiga colonel Ablaye Mayiga ni ale bɛ ka premier ministre kɔni jɔyɔrɔ kɔni fa an bɛ wagati min na i ko sisan ko ale ka discours kɔni tɛmɛnen kɔfɛ o ni mɔgɔw ka tribune kan ko a kɔni kunbɛnna maliyɛnw kɔni fɛ i n'a fɔ masakɛ républicain ale ka laseli do le challenger ka laseli ye jumɛn challenger kumalen do fɛn min kan o de ye tajiko ta fanfɛla a yira k'a fɔ ko Suisse kɔni bɛ ka taji dɔw kɔni bila ka na farafinna taji min ni a yamaruyalen kɔni tɛ taji dɔ man ka na olu fɛ ni o ye européens ye ko taji kofɔlen kɔni ko a maɲi a man ka utiliser ko a maɲi adamaden kɔni ka kɛnɛya kɔni ma ko nka ko o bɛɛ n'a ta Suisse kɔni bɛ ka o bila ka na farafinna yan challenger ale ka laseli do hali bi ani challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye Niger ale ministre min ɲɛsinnen do musaka koyaw ɲɛnabɔli ma a bɔra ka laseli kɔni kɛ kun jumɛn na taji tɛ tɛmɛ Niger fɛ ka na Mali la ko mɔgɔw kɔni bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ ko o tɛ challenger ale ka laseli do hali bi ani challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Bamako sigida 6nan na ni o ye commune Suisse ye ko Toguna ale kɔni ye camion 2 kɔni di o mairie ma ale ni min ni o bɛ camion fa ni o ye chargeur ye ko ale ni o kelen fɛnɛ wasa bɛ se ni o ye jɛlɛya o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na challenger ale ka laseli do le Sphinx ole ka kuma ye jumɛn Sphinx ale kumalen do fɛn min kan ale kumalen do metali kɛ Ablaye Mayiga ale kɔni ka nali kɔni kan ko a kɔni kunbɛnna maliyɛnw kɔni fɛ i n'a fɔ masakɛ a ka discours kɔni tɛmɛnen kɔfɛ o ni mɔgɔw olu ɲɛkɔrɔla o la Sphinx ale ka laseli o y'o ye kabako faduɲɛ burama n'a ka kobaw ale ko di kabako an bɛ taa sabayakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka damada la ko dama kɔni firila Burkina bɛ 2 o kan kabako ale ka laseli do hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko Sabalibugu kurani na dɔw kɔni k'u b'a fɛ ka moto kɔni suɲɛ yen nɔ a yira k'a fɔ moto suɲɛnaw dɔ kɔni minɛna jama kɔni fɛ ni ka gosi fo k'a faga kabako ka laseli do hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka quartier min bɛ n'a fɔ ma ko Sanfil ko yala ko règlement de compte do wa ka sabu kɛ ko maa marimafɛntigi dɔw minnu ni olu ka bugunatigɛ kɔni ma dɔn
ko olu kɔni taara kisɛ kɔni ci sergent chef dɔ kɔni na ni forestier do fo a ka soda la ko yala ko règlement de compte do wa ɲiningali kɔni tɛngulen bɛ yen hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa cɛbani a yɛrɛ k'a fɔ ko bingani wale kɛba dɔ kɔni cɛbani ale alimami kɔni taara ni k'a ka telefɔni kɔni minɛ a la ale ni moto ko nka ko minɛnen kɔni kɔ ko alimami kɔni ye coup de poing kɔni di zon kelen ma o kɛlen kɔ bɛɛ y'i yɛrɛ ta ka taa ka telefɔni ni moto kɔni to alimami y'a defa a y'a defa donc a ka fɛnw seginna a ma a bɛ saroli kɛ ni kabako koyi tuma dɔ la il faut oser i ka kuma voilà a ye jagɛlɛya kɛ a ye risque ta a ye jagɛlɛya kɔni a bolo fɛn ma ta mais tuma dɔ la jagɛlɛya fɛ i ni bi tɔ la dɛ mɛ tuma dɔ la jagɛlɛya fɛ i ni bi tɔ la o de do e m'a mɛn ko jagɛlɛya voilà a bɛ ɲɛ so a bɛ cɛ voilà o fila dɔ la kelen do alimami y'a defa o kɔni ka ɲi dɔ fana don dɔ ale sɔmina zɔn b'a nɔfɛ ale sɔmina donc ale ye mun kɛ ale y'a biri ka essence datugu k'a moto essence datugu awɔ parce que n'u y'o ta o tɛ se ka yɔrɔ jan bolo a bɛ sa a y'a biri k'a datugu effectivement ale sɔmina u sera a kɛrɛfɛ dɔrɔn u ye marifa yira a la a ka jigin et puis i b'a fɔ k'a kɛra 6h05 du matin hali 6h05 du matin ale jiginna a ye moto d'a ma donc olu yɛlɛ moto ka ɲɔgɔn ko dɔrɔn taxitigi dɔ nana a ko taximitigi ma ninnu y'a ka moto minɛ sisan a ɲɛ b'u la ko an ka tugu kɔ mun minɛ ko mun na ko ne ye san datugu se ka taa yɔrɔ jan se ka taa yɔrɔ jan donc ale donna taxi kɔrɔ u bɛ ka so ninnu su donc taxitigi y'a ta u ye dɔn yan'u ka se fɛn na Bakaribugu tournant la moto gudu ka cɛ a jɔ ko ne ma fɔ wa donc cɛnin jiginna a ko a b'a lajɛ dɔrɔn dɔnni fana ye moto garé dɔrɔn taxitigi nana taxitigi donna tɔn dɔrɔn u bolila non seulement k'u ka moto to cɛ ka moto to yan tɛgɛ donc cɛ y'a ka moto ta ko taximan ma i bɛ jɔn ka moto to ka taxi bɛ taa n'a ye ka so o ye garisɛgɛ o ye garisɛgɛ ye a banna o de do a banna ko maa si tɛ sɔn k'i ɲininka donc olu yɛrɛ ɲini ta ka taa u yɛrɛ tɛ sɔn ka taa déclaration kɛ u ma moto sɔrɔ o m'u ka moto sɔrɔ o de ka ɲi o ɲana ten donc fo ka to ka fɛɛrɛ sɔrɔ voilà n'i ye fɛɛrɛ sɔrɔ donc ale zon ma se ka taa ni moto ye yɔrɔ jan au contraire zon de perdra o parce que olu ka moto u y'o jɛ donc tuma dɔ la fo i ka fɛɛrɛ kɛ i yɛrɛ la cɛ ye fɛɛrɛ de ye i bɛ dabali de kɛ ka fɛɛrɛ ɲini bon n b'a fɛ k'i ɲininka kunnasini aw bɛ ko an taara Nations Unies na an ka premier ministre ma kuma tribune kan l'Assemblée générale des Nations Unies pour que i ka kuma o tribune kan fo k'a sɔrɔ e bɛ ONU de la n'i tɛ jamana mun dɔlen don mun tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ ka droit sara i tɛ se ka jo o tribune kɛ ka kuma i y'a faamu donc c'est les pays membres qui sont à jour qui cotisent régulièrement reconnus chaque année 100 ou 100 ni waati na n'a ka di ye diɲɛ o diɲɛ mun jamana tɔgɔ bɛ a la i ka droit la i bɛ se i kuma bɛ d'i ma donc i bɛ taa i ka kuma fɔ donc n'i y'a ye an taara o kɛnɛ kan parce que an b'a jour an ka droit do maintenant anw yɛrɛ donna o ni don jumɛn n b'a fɛ k'o de fɔ le vendredi 29 septembre 1960 tile segi an ye hɔrɔnya ta waati min na an taara o ni la n ko an b'aw ka jɛ la on a adhéré o tɛ bila ko ye dɛ 29 septembre 1960 donc Mali ko an y'an y'an ka indépendance ta an b'an yɛrɛ y'an kɛra hɔrɔn ye an b'a fɔ aw ka an tɔgɔ sɛbɛn jamana mun b'o ni la ko mun ye jamanaw yɛrɛ ye mun b'u yɛrɛ ye maa tɛ se ko u jagoya ka don kɔ la tugun donc an ka numéro ye 98 c'est-à-dire que an donna waati min na a y'a sɔrɔ maa 97 jamana 97 olu de hɔrɔnya sɔrɔ olu de bɛ donc an kɛra 98 na o de y'an ka numéro ye n'an taara o ni la jamana 98 mun y'a tɔgɔ sɛbɛn ka don a la o de anw ye bon n'i bɛna dɔ fana ko fɔ yamaruya parrainage fo dɔ k'i parrainer donc comme France de tun bɛ an coloniser anw de bɔra France la an ko France sisan an farala ɲɔgɔn na yan ko hɔrɔnya d'a ma an bɛ taa ONU la France ko problème t'a la an sɔnna a ye taa an bɛ demande kɛ k'a d'a ma a bɛ taa donc maintenant fo ka jamana fila de sɔrɔ mun bɛ parrainer fila mɔgɔ mun fila mun y'an parrainer ONU la waati na a bɛ Bourguiba ka Tunisie ani jamana dɔw tun b'a fɔ a ma la Ceylan actuellement u b'a fɔ a ma Sri Lanka Sri Lanka le Sri Lanka maintenant. Avant, au cas de Jamana Ceylan. La Ceylan, on l'a transformé en Sri Lanka en 1972.
Donc, Oulu Djamana Vlade en parrainé, en donnant Onina le 29 septembre 60 comme étant le 98e pays membre de l'ONU. On a quand Togo Sebe, on a sur le Kouloube, Koulouna ka Sharia Be, on sonna, on y a un bolono blala, ou y a un numéro d'amant, on va avoir en condition flé. Donc, il peut soit en condition. Donc, on donne là. Mais bi ambiramina, Djamana Keme, ani bi kononto ani saba ole onida. Djamana Keme, bi kononto ani saba. Djamana Flabe, ou les observateurs. Parce que Djamana Fla, Djamana Touma, Bemoudon, que Djamana do. Quel est un état dans un état? Le Vatican. Pape Biramina. Il est pays observateur, mais il n'est pas pays membre. La Palestine, pays observateur. Parce que la Palestine n'a pas été reconnue comme ça, comme pays. Ils sont l'Uni Israël lequel la Libye. Ou Massi kou yere soro. Ou le Bafé kou yere ke ou yere. Israël mason kou yere. C'est comme Maroc de Polisorio. Maroc Bafo awana ou le Bafo bo anyere. Ou bo kele la. Ou mounya soro. Ya famo. Maintenant, Amou Watimina, Djamana Mumbe Onila, africain de un quart, Djamana bis, Keme, Ani bi Kononton, Ani Sabadebe. Mais Djamana Farafin, Djamana Mumbe, Oué Bidrou, Ani Saba. C'est comme 53 États africains. 53 africains. Le dernier État, c'est le Soudan du Sud. Le 9 juillet 2011. Le dernier État africain a inscrit son nom sur les pays de l'ONU. Maintenant, Nikulula, Diafare Bala, il y a l'Assemblée générale, il y a le Conseil de sécurité qui est composé de 15 membres. Aux 15 membres là, on dit qu'il y a 5 membres permanents et 10 membres changeants. Au Corodi. Assemblée, au niveau de la décision, Djamana Tandour de Bota. Le Conseil de sécurité. Djamana Tandourou. Djamana Tandourou. 100 Djamana Tambi élément. Mais Dourou. Au élément. Finir Villa o, San Nana o. Olubu Dola. Prena ko Olubu Nona. Djamana Dourouni. Chine. France. Russie. Royaume-Uni. États-Unis. Djamana Dourouni Koni. Tob élément Olubu Nona. Ota Juma Yere. Ko ni décision mou fera Conseil de sécurité ma. Diabu ya Djamana Kake. Mais au Djamana Dourouni, au Djamana Dourouni, droit de vote au Boubolo. En amara eurofleni, droit de vote au Djumé. Ni Djamana Tani Dourouni Beko en sona. Quel ko amason. Décision d'État. Ah, non, la mer. Ni Djamana Tandourou ko. Djamana Tandourou de Conseil de sécurité. Décision d'État. Ni Tanani ko en sona. Ok. Ni Kelenko, ni Djamana Dourouni, Chine, France, Russie, Royaume-Uni, ni Kelenko amaso. O Black River. Wati vote Dougouni. Ah ben, n'a pas du même au Nuna. C'est un moyen à femme. Problème au Yoro. En amara Yoro de. Au Corona Fatala, ça n'a pas de sens. Bon, ni tu vas vous bénir en gant. Ou vous bénir, ou va ni ou lui le codo, disons. Et moi, ni comme décision faite, risque à machine condition. Ça, en yéréma, au do koba en yangé. Risque à machine. Et moi, France, il y a bagas fagara au de kama. Car faut ban pini, abado risque à encore risque disons. Allez, réadoni. Bon, ama France, il y a les 6 ans. Encore France, ama France wela. France yere de conseil de sécurité nyema la nyina. Aye mo wele. Amba fe mun kiri. O de yere de bi nyema yala. O kiri ko no beta o teta fanshi. Ene mo wele o. O kiri boyi. Ya o kiri betami. E beta nyemo ko kiri chu da yere ga fe nyemo ko ababu. Oh. No. O de bi nyema yala. Et puis droit de voter bubolo. Hale usona kiri keke. Ni ko bu nyangi. Wafa Amason. Akobana. Voilà. Donc, nous avons Mali. C'est-à-dire victoire diplomatique. Victoire à Yosro. Mais quand il faut France Mignangi. Voilà. En nombre de reflets. Il y a femme. Voilà. Il faut me conformer. On y n'a pas de voilà. Ni États-Unis comme maçon. Attiqué. Ni France comme maçon. Attiqué. Ni Chine condition. Attiqué. Ni Russie condition. Ni Grande-Bretagne. Bon, Kadhafi ko. Ni de Kanga Fale. Ko Farafina.
jamana bidu ni sabali u ka kelen dama dro bambo o baloma o wono no kelen dama ami fenga o ami sansoro o baloma o kambe merci okay